Yusu nga furi biye kamalen demse tiga ko nyuma ko dege abo sebe ko no ni e kulubali ni chesiri abe kelin sa awo kuluballa ko ye fen di ma o ma fen ba di ande ku de muso di hali bi ku ye mundia e fana ka odu kuma o dabla sa ngi mango bi ku chala bala ya foma ku chala bala nga mbrana ka ka bube ka name ku chala bala kana mse kuma nyama ne ko an yela tanyina na ma fam yede jumende blange blanjou blange gafe awayka da ben bulu koro salmale minya awayka do sorde bomoko kuma kemba kono so madaina idella sa isoni siga roninga ne laba me ablao ane akila mbe gafe mbe na du gafe kono de ayi ne laba me ablao o menye mungila bi salmale ne laba me bo ni ngoni ma fengila ima fu ikena o muya to ibina ni salmale ko kuma yebi idali baraka na odongo kunu fana baraka rana ndogo ka ko ka gelende fi kan se kuma ishirana nde ko be fengele mi ngoni fi masuma isad malien championnat ko coupe du Mali o bana anga deuxième division jigini ala kan ishama kanake o kamel jaburu blali aka haramu yani kamel jaburu shira sotiba bile neti ta sotiba nte sad malien ma wele nte sad ko kuma fo ne koni kamel jaburu sad degli karamugo kamel jaburu ala sad da fo kana se bima a fo Cheikh Diallo e ko tiere la a koni e ko ba ke sa de sanga ballon d'or mi le football c'est le métier le plus ingrat du monde au fora donc abi doni mine ko bi ndo kana nga tumu lawuli nga sa ko yere ba don doni te angata a fu ye kamel jabur billahi ko ya fama ni Allah na krache wari fu ube ko de takadama wallahi fu kamel jabur te papa ga don halinda ngi faga ballon d'or na ta don eski mamu yira de laga teme yangata mba dugutigi yere kuma kai ko ni mani nun se kaliti wala o sad malien de bomoko le grand sad masa ala bokari kolosi di bebe mi ayolu wele sa ukanda Mamadou Samake samjema memi Umar dafu bemi demseni ya tekoyi aye ko do to hanga baraka ka cuko aye kubu mine ando no te sad blessé le dude blessé da billahi biala dia ameni nga blessé le dude kamel jaburu binyini ka amfa ameni nga mo afo Cheikh Diallo e ko na ti ko re no fe kamel jaburu kabla abana de pew aywa ni yem bla sad ko kuma na ibina se koma angata andunga ko titi angata do sad ko ni anga fembe de wallahi ere ko ni kan sad ko ni kosobe ala de bado angata no te biambi juliba fana fude awo juliba ye barake ubaka minge surtout côté communication no blogu tala no sigatala joliba ka fude billahi jolibi su ubaka barake kosobe uka communication mali pe anyote sigatala mali pe anyote boni idun tise ka ke club baye ka soro communication sinsininte eywa manyana mali pe anyote ate anga na nyoko musala ka sa nere la bambita joliba la ni place bembulo afo sanfe aka place blani eta joliba la chao en bita joliba na doro mitita ya do kuna foni nguna ngata here makono place be ya ga ufana meno be here di makono na yoro ina here manafolo de joliba koni awo angata ngo ne joliba ni sadi kungadi wallahi joliba ni sadi sinanguma unde kundu wallahi manga tekelete fuite me bishia do na minu yanga tuluchi ambulu wallahi alaka seginai ambita ambise sikatala sad malien de bomoko bla awai kado amba ale bla Yusuf Konate ale kumambe akumana sebengono sebe minangwa mako soir de Bamako Yusuf ko ako monter en puissance des femmes sur asu no ya anga fretiwi ndo bila mambe yoroni mina e kado ka fo fenganga fuku min te tegere min ganga anse mana ke minyi angango duma sabu bi awai kado be ka jira na ka fo ni kunye shonyo jole ko fedo kumba kono mana minya awai kado terrorisme ma bi kono do ani nani anyo luke c'est tout c'est fini ma bi wolonvla ani shegi awai kado e moto bi wolonvla ni shegi anyo lumine mara ma feun chama ani munition de guerre do kado ka fo anyo lubla anga mangoro be ambulo koro bi ako fama forces armées maliennes e kado ka fo ulu amedoni mine ko bi o be wuli ka joni chesuru la hali awai kado ba ma chwala tikila manu ani kinyen kela nu tege jigi nu se ka tege da uka kembe ka finye do wuli finye mimbe nangwa mako maliko
ko ye opération belebele ale ni kɛlɛtigi ni y'olu ye ka ban dɔrɔn n'o i ka dɔn k'a fɔ surasiw i ka dɔn k'a fɔ i y'olu ye masirikɛ b'a ko min ye kunnafoni min bɛ to ka bɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun chef d'état major général des armées min bɛ bɔ o la a y'a jira k'a fɔ kalo tile 6 n'o ye mɛ kalo ye ka na se an bɛ don min na i ko bi an ka cɛdenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a barika bonyana kosɛbɛ ale yɛrɛ ka fɔ la min ye i ka dɔn communiqué in kɔnɔna na min ye Kucala ye Buguni Sikaso nin bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni i ka dɔn sasali o dabɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye i ka dɔn baara ninnu bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ kunfɛ ko ye sabu min ye kunnafoni jɔnjɔnw de bɛ yen olu de bɛ ka di anw ma nin waati laban ninnu kɔnɔna na an ka sɛgɛsɛgɛli kɛbaw an ka kunnafoni dilaw min ye armée kɔnɔna ye dɔgɔ u bilama in minɛn b'u bolo a ka bon hakili ma o kumana sa u b'a ta k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a tɛntɛn k'a bu n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ k'a di a ko n'i ye jateminɛ kɛ o kunnafoniw de kɔnɔna na kunnafoni jɔnjɔn dira i ka dɔn Kulukoro mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la bananba i ka dɔn o fanfɛla la sasalikɛlaw wulila u taara kunnafoni in y'a di cogo min na wulibali don bi de hakidu o de kama min ye i ka dɔn k'a daminɛ Tubakɔrɔ si la ka taa ti fo Sɛmɛnɛ fo min ye i ka dɔn wuleni dɔgɔ an ye gosili kɛ yen bɛɛ fɛ marifa minnu bɛ yen n'an k'u ma ko Mortier ani canon SPG 9 dɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ forêt minnu bɛ yen an y'u kunsi o forêt ninnu ma ka sɔsɔli kɛ sɔsɔli in kɔnɔna na min ye i ka dɔn a kɛra sababu ye tɛgɛ dara maa dɔw kan a kɛra sababu ye an ye terroriste dɔw yɛrɛ fana an y'olu kɛ c'est tout c'est fini terroriste 7 bɔɲɔgɔn olu welela 12 olu kɛra sisi ye min ye moto 12 an ye tɛgɛ da olu kan essence bidon minɛnw minnu bɛ yen n'olu bɛ guerre ko fɔ n'o i ka dɔn k'a fɔ o kɔni wulikajɔ kɛra o fan bɛɛ fɛ anw ka sɔrɔsi 2 bɔɲɔgɔn olu kɔni o jogira dɔgɔ Maliko min ye i ka dɔn Maliko opération don min kɔni bɛ ka i ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fasodenw bɛ se ka lakana cogo min na k'a daminɛ Menaka mara la ka titi gosi fo ka taa bɔ i ka dɔn Ansongo fan fɛ maramafɛnw kɔni wulikajɔ de kɛn bɛ fan bɛɛ fɛ ka se ka tiɲɛni don i ka dɔn ni maakofɔlen ninnu nka terrorisiw fana maramafɛnw b'u bolo koyi mitrailleuse min bɛ yen n'a bɛ wele PKM ani AK-47 dɔgɔw camanba tun b'u bolo nka min ye o kunkanw bɔlen an ka cɛdenw fana wulila u nɔfɛ ka gosiliw dabɔ o dama tɛ koyi Gawo Djibok Andrambukan Ansongo communiqué in y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen fan fɛ gosiliw kɛra dɔgɔ min ye Gawo ye anw ka i ka dɔn aradariw n'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛn minnu bɛ yen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn tiɲɛnikɛla dɔw bɛ yen o sɛgɛsɛgɛlikɛlaw a y'a bɔ k'a da yɔrɔ min an taara bɔ Kolokuru kan o yɔrɔ sabu min ye Asani ye n'u k'a ma ko Abu Mokhtar min ye terroriste belebele don attaque caman bɛ yen minnu kɛra a sen yera o bɛɛ lajɛlen na faamaw k'a daminɛ Tɛsɛli ka taa fan caman fɛ i ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ ka kɛ yen fan bɛɛ fɛ Mohamed Age Muha ale ni i ka dɔn Adan Aga Ayinaha ninnu ye maaw ye minnu fana tɛgɛ dar'u kan ka sɔrɔ maramafɛnw b'u bolo koyi PKM ani o 2 bɔɲɔgɔn chargeur 12 min ye i ka dɔn fɛnmisɛnnin dɔw bɛ yen olu fana yer'u kun ka tila ka warimugu fana y'u kun 2,200,000 ani 100,000 ani 40,000 ani dɔɔni o bɛ se ka d'an ma wari anw t'o sɔrɔ $1,000,000 240,000 ani dɔɔni a bɛ se ka d'an ma terroriste wari o fana ye o to yen yafama an ka jaw kɔ ndɔgɔ min ye i ka dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen groupement tactique interarme GTIA olu kɔni faralen ɲɔgɔn kan i ka dɔn k'a fɔ u donna i ka dɔn min ye maa dɔw fana t'u la wulikajɔ ni cɛsiriw Bankas fo ka taa se Sɛgɛ ani Bankas ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔw kɔni kɛra fan bɛɛ fɛ dɔgɔ dɔ wɛrɛ tɛ koyi an k'a bila an kun na dɔrɔn k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na an ka cɛdenw bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fasiri in y'a jira k'a fɔ min ye i ka dɔn o de kama wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ ka wolo fɛn caman na maa 91 n'o ye terroriste ye olu fara moto 78 olu minɛna maramafɛnw caman ani munitions caman an ye tɛgɛ da olu fana kan an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ dɔrɔn armée félicitation u k'u cɛsiri u k'u jija an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini ala k'a ni sababa bɛɛ fasiri don min ye i y'a faamuya b'a la soirée de Bamako Yusuf Konate a ka fasiri don Badima ka ɲɛma fɔlɔfɔ a ɲɛna kosɛbɛ a diyara n ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo ma a kari ka don indicateur du renouveau ɲɛma ne bɛ bɔ ni ale ye a jamu tɛ ne a kumara a ko fanga dafiriko kuma min n'o kun fɔra an ka jamana kɔnɔ n'an ka jamana marabaaw yɛrɛ bɔra ka kunnafoni ni ka a da k'a jira k'a fɔ ko mun ye mɛ kalo tile 11 su ni kana a bila a tile 12 su la ko jɛrɛjɛkulu dɔ kun farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ finitigilakaw ko fɔ ka ɲɛsin ni an marabaa jugu dɔ ka dɛmɛ ɲɛma k'u tun bɛ fɛ ka fanga ka a dafiri i bɛ na ye ka
k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ an ka CNT kunna bi n'o de bɛ Segukaw ka Maliki Jaw ko fɔ ɲɛma dɔw tun bɛ fɛ ka Maliki Jaw ni ka a tɔgɔ ni ka a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ an ŋunuŋuru kun barika bonyana dɛ kosɛbɛ nka an bɛ don min na comme bi mun ye Amadu Albert Mayiga Amadu Albert Mayiga n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye premier secrétaire parlementaire du conseil national de transition ale kɔni bɔra an bɛ don min na comme bi Maliki Jaw maa minnu tun bɛ fɛ ka Maliki Jaw k'a ka forokiya k'a nɔgɔ Amadu Albert Mayiga a ye Maliki Jaw k'a ka forokiya ko kurakura a don a kana a ko di kosɛbɛ mun ye Amadu Albert Mayiga CNT maa don a ko maa minnu bɛ ka nkalon ta ka da nin waati in na mun ye colonel Maliki Jaw la CNT ɲɛmaa tɛ wa ɲɛmaa k'u kɔni ko nin ye wuya de koyi wa an bɛ don min na comme bi nin colonel duuru in ko siga foyi t'a la ne bɛn kɔni ɲɛmaa ko ni bɛn tɛ fila ye ɲɛmaa ko bɛn ko a bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ a banna kosɛbɛ o de nɛgɛ banna a banna n'o tɛ an kun siranna koyi walayi parce que ko in filɛ nin ye a kuma cayara dɛ a ko ninnu kuma ka ca kosɛbɛ an siranna dɛ awɔ ala k'a ni sababa bɛn a jamu tɛnɛ ala k'a kɛ tiɲɛ ye ami a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin ka waatinin bɔ ko mun ye an ka bɔlɔlɔ sira fɛ ko kibaruya kɔni ko a cayara maa ŋaniya jugu dɔw olu kɔni tun bɛ fɛ ka nkalon k'a ta ka da colonel Maliki Jaw la nka an bɛ don min na fɔ ko bi Maliki Jaw ko a sɛbɛkɔrɔ jɛra mun ye Amadu Albert Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni kɛlen bɛ ka nin baara in ni ka a bila sen kan ɲɛma ko siga t'a la ko ni ko siga bɛ don u ka malidenya la ko wulibali don ko siga bɛ don ni maa ninnu kɔni ka malidenya la a ko n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ k'a taabolo jateminɛ k'a lajɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko maa minnu ye ninnu ye n'u tun bɛ ka nin tɔgɔ tiɲɛ ta a ta ka ɲɛsin an ka CNT ɲɛmaa ba ma ɲɛmaa ko ninnu kɔni ko ŋaniya wɛrɛ b'u la mun ni Maliko yɛrɛ ko o tɛ kelen ye o siratigɛ la mun ye Amadu Albert Mayiga ne CNT maa don a ko nin kɔrɔfɔ mun n'u y'a ta ka mun ye Maliki Jaw ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma u k'a dɔn k'a fɔ Maliki Jaw ye maa ye Segukaw ka Maliki Jaw ye maa ye ani nin colonel duuru ɲɛma kalekan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ la o la a si tɛ ɲɔgɔn janfa wa an bɛ don min na comme bi u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Maliki Jaw ye ne miirina b'a la ne hakilina b'a la o de ye jamana in basigi ko o bɛ se ka na cogo min na o ye Maliki Jaw colonel Maliki Jaw ɲɛma ko o ye a kalekan ye mun ye Amadu Albert Mayiga a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi mun ye CNT maa 121 ne ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa i ka ci la hali n'o y'a sɔrɔ kibaruyaw kɔni cɛla jamana kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko mun ye colonel dɔ fana ko o yira nin ko in na ko o colonel ko o bɛ CNT o kɔnɔna la k'o t'a yira k'a fɔ ko mun ye colonel Maliki Jaw ye ko o ne ni colonel in bɛ jɛla ɲɔgɔn fɛ dɛ ko wuya dɔ bi ko wuya ko o don sini mun ye Amadu Albert Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin kunnafoni lankolon jɛlɛjɛkulu dɔw de farala ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin colonel duuru ni k'u kari ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ ko mun ye Maliki Jaw ye ko o convoquera mun ye Kuluba ɲɛma ko nin ye wuya ye ko nkalon kuma ko o don colonel Maliki Jaw ani jamana faama yɛrɛ n'o bɛ Asimu Koyita n'o bɛ ale kofɔ mun ye Wage ɲɛma ka taa fara Sajo Kamara kan mun ye Modibo sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na ɲɛma ninnu bɛ sigi ka kuma wa sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na u bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ ka dimini ni k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ o bɛ sɛ dun ɲɔgɔn fɛ Maliki Jaw bɛ sɛ wɛrɛ kelen ta Asimu bɛ kelen ta sɛ dɔɔni kelen bɛ di Sajo bɛ dɔ ta ɛsɛ cɛ in bɛ dɔ ta Modibo bɛ dɔ ta ani Wage a banna firitiw bɛ dun cogo min na sɛ bɛ dun ten Alahu akibaru u bɛɛ tɛ kelen kelen ta fo ka sɛ kelen tila u ni ɲɔgɔn cɛ Mali maa gɛlɛya cogo cogo fana a ka ɲi ten de ko sɛ kelen tila u ni ɲɔgɔn cɛ n ka cɛ colonel duuru sɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ o fana ma fɔ dɛ a bɛ kɛ ten de o sɛ kelen kelen de dun aw bisimila aw bɛ bɛn ko fɔ o ka ɲi kosɛbɛ mun ye a jamu tɛ dɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na comme bi malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen n'o de bɛ CNT ɲɛmaaba ko fɔ colonel Maliki Jaw Segukaw ka Maliki Jaw tɛ wa ɲɛma Amina mun ni hakilina mun b'a la basigi ko bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na mun ye malidenw lakana ko bɛ se ka na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na ko o kɔni ko an bɛ don min na comme bi ko ye Maliki Jaw o ye a miirina ye ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ mun ye nin colonel duuru ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma foyi de t'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka di bi ɲɛma k'u ka di sini kalekan mun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa dugukolo in meleke ɲɛma ninnu tɛ ɲɔgɔn janfa kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur duuru fɔ ale kɔnɔ a jamu tɛ ne a ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya barika bonya diyara n ye mɔgɔ min i k'a dɔn Mahamani Ture n b'ale ka fasiri n b'o ta caw Mahamani i k'a dɔn ale kuma n bɛɛ a kumana i k'a dɔn fasiri min kɔnɔ a bɛ Nouvelle Horizon a b'o kofɔ Mahamani i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ ko min ye
ni anw ka cɛdenw an wulila an kɛra an yɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya dala kuma tɛ bilen a ka waleya o de awai ka dɔ o bɛ anw ka ɲɛmaw kɔnɔ bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali a ka kɛ maliyɛnw ta ye an sago ka kɛ an ka kɛnɛw la o de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ min ye awai ka dɔ anw ka cɛdenw u bɛ wuli ka jɔ min na jɛnɛ mara la min ye MINUSMA ye a y'i kangarama fasa ka wuli ko a bɛ taa awai ka dɔ jagoya patrouille k'a bɛ t'o de kɛ awai ka dɔ jɛnɛ mara la cɛdenw ko a ma f'u k'aw sa n'aw ye den n'aw dalen b'aw yɛrɛ la a ye don yan aw ka avion yɛrɛ kana wuli kuma tɛ a ka fɔ k'a hali n'a tisora yan a bɔnna a sigira di hali n'a tisora interdit jɛnɛ anw bɛ baara la a tɛ se ka da yan abada hali n'u tisora jɛnɛ u t'a fila k'a fɔ ko an ka cɛdenw tun bɛ se ka nin fɔ nin kɔni balila ne la dɛ ŋo a bɛ fɔ bi ka MINUSMA bali MINUSMA ka taa jɛnɛ nin bɛ fɔ wallahi he don tɛ wele donda a banna an kɛra an yɛrɛ koyi Mali kɛra a yɛrɛ de don tɛ wele donda dɛ MINUSMA ko k'ale a kunsigi n'a yɛrɛ jeni fanga tɛ dangele fanga tɛ dangele Maliba kɛra anw ta ye Mali siga t'a la n dɔgɔ babu lamɛn a ko min ye awai ka dɔn min ye mandat min bɛ yen n'a bɛ casque bleu maaw bolo n'a bɛ mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali a bɛ MINUSMA ko fɔ o bɛ yamaruya de d'u ma patrouille u b'o kɛ awai ka dɔn Mali fan da ni naani bɛɛ fɛ cogo min ka d'u ye a k'o de siratigɛ la nka a bɛ don min na i ko bi MINUSMA yɛrɛma hɔrɔnya ni awai ka dɔn yɛrɛmabila ni yɛrɛsagokɛ o min kun b'u bolo k'a kɛ bilen o banna pewu u ka taa ni ka segin yɛrɛ sago la k'a kɛ bilen o banna pewu a ko min ye police des Nations Unies UNPOL olu tun bɛ ka labɛnw de sabati sa min ye jɛnɛ mara k'u bɛ taa escroqueria ni munumunu salo u t'o dabɔ o yɔrɔ kofɔlen in na dɔgɔnin ko min kɛra ntɛnɛndon tɛmɛnen anw ka cɛdenw min ye sɔrɔsiw ye u k'u ma ko abada lɛzi ka diɲɛ wuli n'anw b'an ka baara la awai ka dɔn k'a fɔ k'aw bɛna aw fereke an senkɔrɔ o ti kɛ bilen a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awai ka dɔn kunnafoni jɔnjɔn yɛrɛ bɔra o ni yɛrɛ awai ka dɔn o maa dɔw sira fɛ minnu ye kunnafoni awai ka dɔn k'a bili hakɛ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don a ko dɔ wɛrɛ tɛ min ye awai ka dɔn anw ka cɛdenw bɛ baara de la o yɔrɔ kofɔlen in na u bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw de la awai ka dɔn u bɛ sasaliw de la u bɛ bundeniw de la baaraw bɛ ka kɛ aw bɛ taa mun patrouille la yalima aw bɛ taa mun wɛrɛ ɲini n'aw ka nafigiya n'aw ka escroqueria a ko a dɔ la anw ka cɛ dɔ bɛ yen n'o ye awai ka dɔn sɔrɔsiw ka ɲɛmaaba dɔ ye n'o bɛ Sadio Kamara n'a b'a ko fɔ ministre de la défense ni awai ka dɔn toi y'a di moi y'a di la guerre de Tchècoslovaquie o tɛ ancien combattant ye wa olu ka ministre awai ka dɔn o fana don a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔn jamuka min bɛ yen n'a bɛ wele ko Malikura tasira o kɛnɛ kan Sadio awai ka dɔn a ye bu ni kolo a y'o bɔ ɲɔgɔn na koyi a y'a jira k'a fɔ forces armées maliennes n'o bɛ fama ko fɔ ko in bɛɛ lajɛlen anw ka dugukolo anw ka dugu fan bɛɛ Mali fan tan ni naani bɛɛ a b'olu de ka bila la n'o ye fama ye n'u y'a bila yɔrɔ min cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a wuli k'a bɔ o yɔrɔ in na n'i ma d'a la n'i ye den a kɔrɔbɔ Seriba ko a ko colonel min bɛ n'o ye Asimi Goyita ye kabi waati min a n'a jɛɲɔgɔnw nana awai ka dɔn fanga la a bɛ waati damadama bɔ u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ ka ko dɔw da minnu bɛ yen n'u bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma siratigɛ la anw ka sankolo a kɛra anw ta ye ka wuli waati min ka di ye ka ban cogo min ka di ye ka na jigin cogo min ka di ye ka tila fo anw yɛrɛ ka tila ka yamaruya ɲini i fɛ n'an bɛ se ka pan yalima n'an tɛ se ka pan o banna pewu a ko de siratigɛ la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali o bɛ MINUSMA ko fɔ a ko in bɛ cogo min na n'i hakili b'a la waati tɛmɛnenw na janvier kalo tɛmɛnen an kun y'u bali u ka avion bɛɛ a bɛɛ k'a bɛɛ da disi kan a bɛɛ ka fofoni disi kan kɛ u ka aéroportw la k'a to yen fɔlɔ Fatirikeba ko a ko kab'o kɛra min ye Bamakɔ ye awai ka dɔn ani MINUSMA a na kɛ bɛnkɛ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi awai ka dɔn aw tɛ foyi kɛ bilen n'a ma fɔ anw ye wa a bɛ fɔ anw ye anw de bɛ jɛn n'a ye ka yamaruya di aw ma ka sira di aw ma aw ka se ka baara kɛ a kɛcogo la Fatirikeba ko a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔn MINUSMA min filɛ nin ye ka f'u ye o n'a ta bɛɛ o don ko awai ka dɔn anw bɛ baara la jɛnɛ mara la MINUSMA tun bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ taa ka taa u ka patrouille ka t'o dabɔ min ye anw ka fama ye n dɔgɔ ci dir'u ma koyi a yir'u la k'a fɔ a bɔra yɔrɔ min abada a bɔra yɔrɔ min a ye sigi jɛnɛya fo ka diɲɛ wuli n'a donna ye Fatirikeba ko a ko nin ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni hakili b'a la mura an ye bundeni kɛ ka maa min fa a ka ca maa 200 ye a ko MINUSMA n'a ka maaw tun bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ taa enquête kɛ ka t'o ko sɛgɛsɛgɛ ka t'o kow lajɛ an ka cɛdenw y'a jir'u la k'a fɔ anw ma tila an ka baara la anw b'an ka kow la hali bi n'an tilala waati min mana an ja yamaruya bɛ di aw ma nka tant que an ma tila k'a fɔ bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'aw bɛ taa ko dɔw kɛ nin yɔrɔ in na a ti bɛn bi a ti bɛn sini dɔgɔ min ye awai ka dɔn anw ka force de a fama
no ye surasiw ye u ma communiqué bɔ ka bɛn jɛnɛko in kɔni ma nka siga tɛ min na min a bɛ k'a dɔn anw ka Maliba a kɛra anw ta ye fanga a bɛ k'a dɔn a seginna so min mana an ja an b'o de kɛ an ka sankolo a n'an ka dugukolo an b'o de kɛ o la Kirikeba ko a ko siga fana tɛ min na mandat min bɛ yen n'a bɛ MINUSMA maaw bolo nin waati ko fɔlɔ in na an ka surasiw a bɛ k'a dɔn u ni MINUSMA bɛnnen t'o mandat kan koyi k'a fɔ k'i bɛ na ka taa enquêtes de kɛ ka patriw kɛ mɔgɔw bɛ ayi an mago t'o la bilen dɛ a ye na ni bundeni de bɛ kɛ bundeni ka kɛ terroristes ka taa ka bɔ an da la u y'an tɔɔrɔ u y'an sɛgɛn an mɛnna an bɛ janfa kɔnɔ an mɛnna an bɛ jɛjugu kɔnɔ n'o tɛ k'a fɔ k'aw bɛna munumunu salo de kɛ ko enquête yalima a bɛ k'a dɔn patrouille anw yɛrɛ bɛ s'o la sa an ka avions b'an bolo an ka mobiliw b'an bolo radar minnu bɛ yen hali ninakili kan walayi hali sogo i mana sogo o b'a mɛn i bɛ sogo fɛn mun na a b'a mɛn bɛ bɔ a kalama yabala e filɛ nin ye e ni faransikɛw ka cɛ in Balayi kan médaille kan ka d'aw ma han munna Balayi yɛrɛ ye ko cogo di Balayi yɛrɛ ko i ŋaniya a b'i ŋaniya de ye Balayi yɛrɛ y'o fɔ anw ka radari e fana ye mun fɔ n'i sogora a b'a ye i mana sogo fɛn mun na radari b'o fɔ a b'a ye Ala aw ni faso den ɲumanya siga t'a la dɛ ayi aw ni faso jɔ aw ni faso den ɲumanya bilahi nin bi bɔ cɛ o cɛ min da a faso de ka d'a ye siga t'a la dɛ wallahi bilahi a faso de ka d'a ye kosɛbɛ n'i y'a ye nin ne m'a f'i ye n ko guerre yɛrɛ ye propagande ye o de do kɛ hali min t'i bolo a fɔ k'o b'i bolo sa a b'i bolo a banna a bɛ juguw siran tubabuw ka arajo kunda minnu bɛ yen minnu datugura yan olu de kɛra sababu ye 2012 wagati k'an ka kɔrɔfɔla in k'a bɛɛ su k'a bɛɛ ɲami bilahi k'a bɛɛ ɲami kunnafoni langolo des centaines de 4x4 des centaines de fɛn se dirige vers le camp de Gao vers le camp de Tombouctou k'a sɔrɔ poids tɛrɛ n'i taara lajɛ a tɛ tɛmɛ pickup ni 3 kan bon anw fana bɛ siran an ma dege communication ko in na o ayi an ka mɔgɔw fana pulugusu a waati an tun bɛ boli o kana boli kɛ an tun bɛ taa dɛ an bɛ taa ka yɔrɔ to u bɛna yɔrɔ occupé kɔrɔfɔla in bɛɛ occupé n'o de ye u y'a bɛɛ minɛ ka sɔrɔ ka na n'u ka minɛnw ye k'a sɔnsɔn ka yen fa dewu tubabuw ka non mais n bɛ min f'i ye ko in ɲɛna koyi kosɛbɛ bon n'an fana bɛ se min na an k'o kɛ o bɛ fɔ n'an bɛ se propagande min na an k'o kɛ an b'a fɔ dɛ hali n'a ka di ne ye sisan n b'a fɔ n ko fɛn bɛ yen a bɛ yen radari ɲɔgɔnna wɛrɛ nana dɔ wɛrɛ nana n b'o fɔ dɛ dɔ wɛrɛ nana nin sen ta hali i bɛ fɛ ka min miiri a b'o ye hali i bɛ ka miiri mun na ayi i bɛ ka miiri a la tɛ dɛ i bɛ fɛ ka miiri a la a ŋaniya dɔrɔn ka di i bɛ fɛ ka miiri a la dɔrɔn kutubu sisan ne sigilen don ne bɛ fɛ ka miiri ko arajo nura ye fɛn min ye arajo so wɛrɛ télévision sɔrɔ hali kana fɔ yɛrɛ a yɛrɛ b'a f'i ye a yɛrɛ b'a fɔ k'i bɛ ka miiri nin na subuhu Mayiga bɛɛ ti dɔ kɛ yan n ka cɛ dɔ kɛra ten sa n'an ko an b'a yɛrɛ sukoro an yɛrɛ damaw o bɛ kɛ i n'i ka cɛ ka ko a ɲɛna Balayi yɛrɛ félicitations an bɛ Balayi yɛrɛ fo dɛ fo yan fo Faransi k'a ni cɛsiri min ye Mahamani Ture nin y'a ka fasiren dɔgɔ min ye Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la karo le bɛ taa min kana taa dɛ ka t'a la dɛ ɲɛma dɔgɔ mun ye Abi Sisoko ko même si ton mari te trompe k'a b'i ye a banna ko jumɛn maa mɛn jumɛn de ye bolonɛgɛ a ma se dɔ dɔn an bɛ da o hakili b'a la ko ni hali ni cɛ ko n'a bɛ k'i tromper ka radar b'a ye radar b'a ye o radar ma na yan fɔlɔ dɛ a kɛra kana na mɔgɔ da don kala dɛ ayo o k'o bɔ a la k'o bɔ a la ɲɛma n ko k'o bɔ a la sa Hashimi i ni Choguel Sadio Kamara a kana na n'o ye dɛ o radar kana se yan dɛ a banna voilà kana na n'o ye soit de Bamako ko a bɛ mun ye ko si ton mari te trompe wa awɔ kɛ ko ni cɛ bɛ k'i ani ta femme te trompe awɔ fila bɛɛ de don n'i ye cɛ kɔni ta fɔ o ye muso de ta fana fɔ ka fara kan o ye dugu cɛ radari o ye dugu cɛ radari a y'o kana na n'o ye an t'o fɛ aramu aramu an t'o fɛ hali ni bɛ fɛ ka taa Dubayi ɲɛma an t'o fɛ dɛ aramu an k'o bila an k'o bɔ a la o ka bɔ a la ala k'a ni sababa bɛɛ ami bisimila ɲɛma soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye digi da ye dɛnɛ ye mun ye gɛlɛnkala o da ye kimerikuru ye Umaru Angoyiba a kumara a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi CEDEAO yɛrɛ jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma ko a gɛlɛyalen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don mun ye Ford Yasin bɛ yen n'o bɛ to ko masakɛ kofɔ anw kɔni ye
ci kan ko bila ale ma ale bɛ se ka kɛ mun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ka mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na nka mun ye Ford Yasin bɛ ɲɛma an kɔni y'an ka daniya mun k'a da kan a kɛlen bɛ sababu ye bi min ka CEDEAO maa caman kɔni ni kɔni ka a tiɲɛ dɛ a kɛlen bɛ sababu ye ɲɛma ni ka CEDEAO jamana ɲɛma caman ni k'u déranger Patrick ka fɔ la a ko an bɛ don min na komi bi mun ye Ford Yasin bɛ na ale kɔfɔra a tɛ Togo masakɛ a to o kɔfɔ wa mun ye jamana in kɔni ye daniya ko ta ka da ale kan k'ale ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan a bɛ se k'i da ɲuman don anw ni CEDEAO ɲɛma ani diɲɛ maa cɛ cogo min na a bɛ na ye k'a fɔ ko nin ko in ko a gɛlɛyalen don dɛ mun ye CEDEAO maa dɔw kɔni bɛ yen mun ye Ford Yasin bɛ a kɔni y'an ka bonya mun minɛ ta ɲɛma k'an ma bɛn o ma bi k'an ma bɛn o ma sini o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ford Yasin bɛ Togo masakɛ o tɛ wa ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Togo yɛrɛ waati tɛmɛnenw yɛrɛ la ko a fana ye gɛlɛya kɛ koyi a ye mun ka gɛlɛya la ɲɛma ko a bɛ t'i jɔ san 15 la gɛlɛya ko a bɛ Togo da la wa Togo ye jamana ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na fɔ ka bɛn ko o de ka di mun ye Togokaw ye o sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ɲɛma ko masakɛ in sa n'o bɛ Ford Yasin bɛ kofɔ mun ye bɛn basigi o bɛ se ka na farafinna kɔnɔ la cogo min na ɲɛma ko ye Ford Yasin bɛ ko ye a kalenka ye o siratigɛ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye anw ye daniya k'o ta ka da Ford Yasin bɛ kan a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye CEDEAO ni diɲɛma fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a ko mun ye bonya in di mun ye Ford Yasin bɛ ma a dɔnni kama fɔ ka n'a bila bi la ɲɛma Ford Yasin bɛ a ye wulikajɔ caman ni k'o bila sen kan a taara mun ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ani Alassane Dramane Ouattara u ye ɲɔgɔn ye a bɔlen kɔfɛ ɲɛma ko a taara Sénégal mun ye Macky Sall a n'o ye ɲɔgɔn ye wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ hali bi mun ye Macky Sall ale mun bɛ Union Africaine kunna a fana bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan cogo min na mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na Mali ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na Patrick ka fɔ la mun ye Umar Angoiba a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ hali mun ye Patrice Talon na ale ko fɔra a bɛ UEMOA a b'o ko fɔ Patrice Talon ale fana ye maa ye maa mun ni Ford Yasin bɛ ka bonya b'a a kan wa mun ye a fana ka bonya belebele ko o bɛ Ford Yasin bɛ ko o b'a a kan o siratigɛ la ko n'i y'a ye jateminɛ k'a lajɛ n'i y'a ye anw marabaaw ye nin hakilina k'a ta sabu ka Goodluck Jonathan ni ale de tun bɛ cidenya la anw ni CEDEAO ni maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni cɛ kɔfɔlen n'o bɛ Goodluck Jonathan kofɔ ɲɛma sira fila t'a ma k'o ka d'a ye o siratigɛ la mun ye anw marabaaw kɔni ye Ford Yasin bɛ k'an bolo kɔni kanu ka a si ale ma o sabu kɛ kabi gɛlɛya in donna anw fɛ yan don min na Ford Yasin bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ ko caman kɛ dibi la a bɛ dɔw kɛ kɛnɛ kan walasa mun ye bɛnkan o bɛ se ka na anw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la cogo min na Patrickeba kɔni ka fɔ la an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye nin fɛn mun na a dira Ford Yasin bɛ ma ta nin fɛn mun n'a tara ka di Ford Yasin bɛ ma ta nin bonya mun n'a tara ka di Ford Yasin bɛ ma ta ne ma a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ anw ni CEDEAO sigi ka fɔ k'o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛla cogo min na a ko hali n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kalo 16 CEDEAO maaw kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ de ta k'a da o kan anw marabaaw kɔni bɛ kalo 24 na an bɛ don min na komi bi nka wulikajɔw bɛ sen na hali bi Ford Yasin bɛ bolo walasa an ka kalo 24 ɲɛma ko o bɛ se ka to an bolo cogo min na a ko ni maa bɛ ka Ford Yasin bɛ n'a ka nin cidenya n'a bɛ ka maa tɔɔrɔ bi Alassane Dramane Ouattara Mohamed Bazoum Nizarika ko Mohamed Bazoum ɲɛma ko a bɛ ka ninnu sabakɔrɔ tɔɔrɔ bi a bugu sabakɔrɔ tɔɔrɔ sini o sabu kɛ Ford Yasin bɛ cɛ ye ɲɛma a mana don ko o ko la k'a bɛ nɔ b'o la nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Umar Angoiba Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ a fɔ Jibi Jalo ye k'a ka 100 ko ɲɛfara ma komu k'a bɛ 100 di ko deuxième ko kuma de b'a da kana na kɛlɛ wuli mɔgɔ ka du kɔnɔ ya de mun kɛlɛ wuli i ko nun kɛ i b'u kɛ dugu la i b'o kɛ dugu la de i b'o kɛ kɛnɛkan ko cogo di n fana tɛ n ka kɛnɛkan kuma fɔ i fana t'a fɔ kɛnɛ kan dɛ a banna kɛlɛ foyi tɛ wuli an ka du kɔnɔ yan kuma ɲɛna a banna Umaru Jamutɛnɛ Jamutɛnɛ ka foli b'i ye kosɛbɛ n tɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn ka foli tandi k'a ta k'a lase Ibrahima ma min ye Ibrahima Tunkara belebele in fana a branché bɛɛ k'a Tunkara tulo banna Tunkara Seydou Jara Seydou a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau Seydou ko awɔ i ka dɔn anw ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ yen ni awɔ i ka dɔn a kuma bɛ ka fɔ a bɛ waati jan bɔ ni sen tɛgɛ di ɲɔgɔnma in a bɛna tɛmɛ sira caman fɛ anw ka ministre 4 n dɔgɔ olu de kɔni bɛ awɔ i ka dɔn Moscou an bɛ don min na i ko bi dɔwɛrɛ tɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw u bɛna kɛ de walasa hali bi tɛgɛ di ɲɔgɔnma in u bɛ se ka sinsin cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ kabiri mercredi don min ye awɔ i ka dɔn gouvernement maa 4 olu kɔni u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa awɔ i ka dɔn min ye Moscou Russie mara la dɔwɛrɛ tɛ
tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ yen n'a tun bɛ anw n'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ n'a loso la sara hali bi a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sinsin cogo min ko o bɛ se ka kɛ ɲɛta ye cogo min a ko délégation min filɛ nin ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ yen n'o ye affaires étrangères ani coopération internationale n'o bɛ Ablaye Diop ko fɔ ale ministre a bɛ ka dɔn ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo a ko siratigɛ la min ye a n'a jɛɲɔgɔnw min ɲɛsinnen bɛ transport ani infrastructure min fana ɲɛsinnen bɛ min ani énergie ani ji min fana bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka économie ani finance a bɛ ka dɔn olu kɔni bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ in ka anw ka délégation an bɛna a bɛ ka dɔn wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na délégation in ni a bɛ ka dɔn Urusilakaw olu fana ka a bɛ ka dɔn sɔrɔ busonba dɔw u bɛna ka na ɲɔgɔn ye u ka jamana in minnu b'a développer u n'olu bɛna ka na ɲɔgɔn ye nɔgɔ a bɛ ka dɔn a kumakan in di dɔwɛrɛ ye hali bi Mali ni Urusila ni ɲɔgɔn cɛ taji ko a bɛ ka dɔn o fana o bɛ ka ɲɛfɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sɛnɛkɛfɛnw n'o bɛ engrais ko fɔ o fana a bɛ ka dɔn o kibaruya o bɛ ka ɲɛfɔ anw ka da dumunifɛnw ka taa se a bɛ ka dɔn bleu ma n'o bɛ a bɛ ka dɔn alikama ko fɔ ani siman nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye fɛn minnu ni a bɛ ka dɔn a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko ninnu kɔni bɛ ka taa cogo min siga tɛ min na a jirala k'a fɔ ko min ye a bɛ ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na alikama ko a bɛ n'a fɔ o kɔni o ɲɛnabɔra min ye a bɛ ka dɔn fɛɛrɛw bɛna kɛ a bɛ se ka na cogo min ani a taabolow bɛ kɛ cogo min a bɛna tɛmɛ an n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ a ko hali bi min ye a bɛ ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiri o min bɛ ka kɛ nin ko in dafɛ a bɛ tali kɛ a bɛ ka dɔn nɛgɛ boli nɛgɛ kan a bɛ terrain sira a b'o ko fɔ a bɛ terrain kunkolo a b'o ko fɔ terrain yɛrɛ a b'o ko fɔ o kumana sa min ye a ko bɛɛ lajɛlen a négociation bɛ sen na min bɛ se k'a to anw ka terrain maa kama o fana bɛ se ka wuli cogo min a ko Mali anw bɛ fɛ ka wulikajɔ de kɛ sa an ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ kɛlɛkɛminɛn dama ye a kana kɛ kɛlɛkoko dama ye a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ kɛ a bɛ ka dɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛrɛ badabada ye sabu Irisi yɛrɛ y'a dama diɲɛ ye Irisi yɛrɛ y'a dama dugu ye a ko coopération Mali ani Irisi ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don min na ko bi a balankara koyi sabu min ye a bɛ ka dɔn tasuma a bɛ n'a fɔ fifala fiɲɛ y'a fiyɛ a fifara tasuma in kɔni mɛnɛna balaw o kɛn bɛ sababu ye ka diɲɛma tɔɔrɔ o kɛn bɛ sababu ye ka diɲɛma lajaba a ko bi Irusila kɔni kɛra anw bolo partenaire stratégique ye min kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ la ka anw protéger k'an kisi anw protégeli dama tɛ koyi hali yɔrɔ min bɛ yen n'o ye conseil de sécurité Nations Unies u bɛ wulikajɔ kɛ diɲɛ don o don k'a lafasa k'u bɛ anw lagosi ka tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin anw ma Irusila de jɔlen bɛ a bɛ ka dɔn u n'o ni ɲɔgɔn cɛ ka anw lafasa k'a juru la k'a fɔ aw bɛ fɛ ka nin min kɛ Mali la anw t'a la bi anw t'a la sini waati kɛ waati ɲɛ fana o kumana Seydou Jara a ko siga tɛ min na Mali ani Irisi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni dabɔra maaw kun hakili la k'a fɔ ko kɛlɛko sira don kɛlɛkɛminɛn ko sira don an dɔgɔ nka bi a banna dɛ a taara sira bɛɛ fɛ engrais sira bɛɛ ji wo engrais wo nɛgɛ boli nɛgɛ kan fan bɛɛ aradari wo sira a bɛɛ tout esigi ko banna sa o nka cɛ a banna walahi n'o kɛ n'a kana n'a san dɛ Ablaye Diop ni délégation a kana n'a san dɛ a y'a koro ye k'a ɲɛɲini a ka taa fo Vladimir Poutine fɛ Sergei Lavrov n'o ye ɲɔgɔn ye a ye taa Poutine fana nɔfɛ a n'o fana ka ɲɔgɔn ye a bɛ taa u ka chambre de commerce ɲɛma u ka commerçant ba minnu bɛ yen aw n'u ka ɲɔgɔn ye bɛɛ ka ɲɔgɔn ye usine batigi minnu bɛ yen a n'u ka ɲɔgɔn ye taji karamɔgɔ minnu bɛ yen a n'u ka ɲɔgɔn ye a n'a bɛɛ ka ɲɔgɔn ye a banna a ka sɔrɔ ka na a ma pressé aw nali la dɛ ni y'u natɔ ye a kana na an ma pressé ni y'u natɔ ɲɛma u ne ninnu bɛɛ ɲɔgɔn ye a banna o kuma ɲɛna kosɛbɛ n b'a la k'a ni sababa bɛɛ ami fasiri filɛ Seydou Jara min ye indicateur de renouveau a ka fasiri don i bonya b'a la u ka bidon bɔli le triomphe du Mali ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye a don le triomphe du Mali ni n bɔra na a ye mun ye Pablo Escobar a kumara Pablo Escobar a ko mun ye fɔlɔkɔ mun na a wulilen nin waati na an ka kiritigɛlakaw fɛ fɔlɔkɔ mun n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin détournement mun o kɛra an ka loi de programmation militaire maa minnu bɛ k'a fɔ ko siga kɛlen n'u la nin waati na k'u ye jamana nafolo ni k'a ɲɛnɛmu ɲɛma kiritigɛlakaw kɛlen bɛ ka tabali k'a gosi tɛ cayi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye directeur kɔrɔ mun bɛ yen n'an k'a ma directeur du matériel et des hydrocarbures de l'armée n'o ko fɔra a tɛ taji o kɔfɛ wa ɲɛma maa minnu bɛ armée dɔn olu b'a dɔn k'a fɔ nin cayi nin yɔrɔ kɔfɔlen in n'o bɛ direction du matériel et des hydrocarbures ko fɔ ɲɛma yɔrɔ mun don k'a ka di o de jade da ye nka mun ye général de brigade Musafa Drabo ko siga kɛra la nin ko in na dɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye loi de programmation militaire ɲɛma ko siga kɛlen b'a la k'a fɔ k'a ye jamana nafolo ni k'a ɲɛnɛmu o yɔrɔnin bɛɛ ko mun ye général de brigade Musafa Drabo ye ɲɛma ko a tun bɛ fɛ k'i yɛrɛ fa a tun bɛ fɛ k'i yɛrɛ fa k'a yɛrɛ bɔ diɲɛ k'a yɛrɛ bɔ diɲɛ yɛrɛ fa su o ka kisa ye mun ye o y'a fila tiɲɛnen i bolo ala fɛ ɲan tiɲɛna lara fɛnɛ tiɲɛna a banna a banna
Fatrike baka fola mu Pablo Escobar ako munye sanko ni ko omanana nyama ko o sebe ko robeda ambe domina kombi ni journal bay no be Musa Drabo no ba akofo anyama ko watu temana ni che ko folen ko ayi sebe ko jago anga jamana ni ko nala na fulu mugu nyama ko ayi sebe ko ja sabuga munye arme ma ko tajiko abela dile ko meti munye journal de brigade Mustafa Drabo nyama aleka sira o de fe akoni journal ko folen ibe na ka fo ani Musa Jawara yo de sécurité d'état nyama kuraye nyama kwa no kadi ode doni tegere ano kadi foka foko ano kadi akoni chako fole kabi muye be ka fanga ko adafrila amabo ajora ina ko yo be directeur du matériel et des hydrocarbures ko fo akume jora ina wala sa ayra ka bo jora ina nyama ko muye kuma de chara fu folo ko de wula ko sobe wala sa abese ka jora in bla tromna o stratigella kibe na ka foko muye course bra mawkele nga wole bla ni chako fole ma na be pole économique mawko fo ukele nga wole bla general Mustafa Drabo oma kwa kana kanira nyefo nyama wati muna akondo na kiri bon konna la general Mustafa Drabo ayika no kiri mama kwa ka akato ko menanga mobli kono mena feren dabal ka boni shabando yeninga no yiro ula kiri bon mako ko ni te bashi ko te bashi teo nyama wati muna mo general de brigade Mustafa Drabo abora kiri bon konna kana do aka mobli kono aya fulumso wuli ay puna cheta keo aya ka gafujama wele aya wele an foyi aya furumuso wele ako afurumuso ka feran dabali bala diletige aki yakili to demso na aka ala dutu ma o foka ba o ko tiene de akumbe ko aki yakili to demso na wa fana ki yakili sigi nyama ko ngoni ale tale mi nya feke abu subhanallah abu ka refa ka bata abu ay mu ngara ketuni nima orani be ibe na ka fo ko akon dura ka mobili konna la abina fo ko mu nyenya na ma fen chairman do be nyama ayoluta nyama ko wasura ka do kirbo o konna la ayra ko ni abla kuna ni fen no mana nyigi wati mu na nyama sikata la ko ale ko ni mbeta Allah hara nyama ame dom na ko bi mu ye na de brigade Mustafa Drabo ayra ko ni abe saya ani balo o chirala ko sabuke fe mu na ya kunu nyama ko ajugora ko sobe subuku akoni chako fole no de general de brigade Mustafa Drabo ni ya jete mina ka laje nyama ni chako fole abora duba urila ni chako fole abora maba urila ni aklibe colonel Pinama Drabo nyama odendo colonel Kaletiki Drabo nyama ni odendo nunu fla bela jele ku jelatiki anga jamana ko na la o yi keleke mu ye jamana nye o bolen ko fe ni chako fole no be general de brigade Mustafa Drabo ko fo kuna fondila do korekedo no de be Gausu Drabo no ba ale ko fo Suleiman Drabo o korekado nunu fla bela jele journaliste ala mben numbedo ibe numbedo o korekado eski fasirika baka fola ko mu yam journal Mustafa Drabo akoni ya layni ka foko abayre ningena nuko o karaba game domna ko bi nyama ko layni ko o masabati ga che ko folen ko akoni ka be balo ne saya kon che wulika kamso ere wele o ka hakili dem senuna ko yin ko ni ye che ko ni kele nga fo muso wole ya kito dem senu nyama yarati ala ka ni sabo be game domna ko bi muso ko ni munya madam Drabo ere o ere biga wulika jo ko bla senga ko sabe ala samuye Drabo ana klibisi kana nywan fetukumna ala ka ni sabo be ami ndo minya awai ka do ntara kirila mbine na kataka sula o korote ka fo ko nya wulila o korote ka fo ko nya bana ndo abisika ke sike lu mana ba ni joba la yelo wani jotala abebi do ndo kumana anga haklisigi anga haklito ula wulika jo ni kesuru o beka ke fam befe pour que minya awai ka do tinike la minumbe olu bisika mine chugomi o de strategela minya awai ka do engrais ferelate ma minumbe nu yanga engrais buruja ka anga engrais langulo ko dama ni ika chere to be abada no e bo akari teritai ndo ambena se agafe ma ka la se limana ma nga yena anga soma ambita sugula de anga ta sugula fo si sugo nega obe de bulu nega ti shom bala subama baba Adama Touré ako awai ka do ko mbitela baba katija ala ka ni sabo be o kuma ni watina Yusuf iba laje yana anga do engrais ferelate bambulo koro yana anga do sebento kono ambita sugula ni ya mejo ni kunandi afo sababu nyuma anga ta sugula cho murange nga fuli bi bada Solomana si Solomon si murange
Mbafo ka wali nyumando o ka ni bara ka DHL ma befo ku ni chesiri ndo minya awai ka do kuna funi ambe temeka na akono kuna funi uchama mbambulo koro sam silima anga fuli biye chegi bi ambifo demba jara ambifo mali ndem mana ke nyororo ne baka namme ambifo ki wali nyumando ndo la jara akuma mbe sebe ngono sebe minangwa mako soir de Bamako wula ko awai do wuli ka jobe ka ke ambe na kilekura be na bo kilekura ingonna na ndo ibora ki dadu minna mimbe talike wuli ka jo minni awai do awunga jamana foma kelembe ko ke gurugu kela minumbe ani ma minu jamana na fulo henemu ka ke usagwe wuli ka jo kelembe unnofe o de sira tigela afier do be wati be awnyere ba kuma fo awai do ni mafili ya dossier labo ka boucher boaka awai do ayere da la ka ba akwa feri mbi talike o de engrais frilate ye jetimene ke ba ye ka fo ma chama de be minu ngoni no be ni ngola wati meble ndo obina wele bogo jinninga ko sanjama awai kado anyoke ni affaire min fle ne no be engrais frilate ko fo kuma kun jara ko sobe awai kado kuna fundila do ya jira ka fo wal ma kuna fundi sira do ya jira ko engrais frilate a dossier ndo ka bara awai kado obina damene a dossier bina daile ko ni jetimene ke transition nyema lu ko ni beka wuli ka jodi ke dossier FFB no ye dossier ko logiru ye minu mbeta like nyeni ke dossier yire ka yalsa lu ka se ka bo minye akaseka akaseka nyedo ni ngoyi min flene na beta like engrais frilate abita like kabir wati me alaka hina Ibrahim Boubacar ke o ka fanga abita like odila ako kuma na midoni mina ko be o wati la ministre dok mbe be kungemba ka yele o mena ka nyeshi alima sabu be ajira ka fo aliko ni ana ke abidodo ni ngoyi na ministre nyi joni Boubacar tirita ere RPM awai kado o kadiri ba dodo ministre so min gumba bulu awati development rural awai kado o de kumba bulu ni min flene na be scandal ba ngofo no ya awai kado engrais frilate no ka kera so buye ka gele chama la se awai kado ma chama ma fo ministre nyere alaba ministre yelma minungera ale ko ni amaye o ministre labbi parce que ba ko ako secrétaire général do parti min be ni awai kado o ngera so buye ka jamana nyama ka la se fangala ako ni jatemine ke min yesiga na min ngele dwala bulu ngono ni min shimbe ama o be de kera so buye ni jay ngoni anake awai kado ya fakera ma ni ka simbo awai kado ni ngonu na malien jamambe min ngoni kungemba ka wulika joni chesru ke ka ira ka fo min awai kado Boubacar tirita ala ni awai kado ani fanga ka suru nyo ala ni RPM mado ani kasubu awai kado ku kumbe jenya kosobe wati kelena ngunu kuma chama ngoni be minu ye fen jamam fo ka engagement mauna le no surasu kabiru na wati min fo amedon min ko be ko ni ka wulika jonu ka chesri barka ka bon kosobe jangote ka nyeshi yurgu tigila moma a fenvende be minu ngoni siga na kembila bul ngono ni shine mbima abela jile awai kado kololo ni awai kado makama na nyeshi imani wati laba ngonna akodi kama regime min no tara ka bonguna o ma do be awai kado wola ni watina ado yeren tanyara kerengere ne la Mamadou Kamara ala ka hina sumelu be maiga madam Boire Filici sugo ona nywana chama akodi bela jile farale nywanga ibai ka fo nunu minena awai kado armuma ko de sirafe ako beka boy ko so dani na minya awai kado wuli ka jo wera ukera tuguni wuli ka jo minumbe talike mimbi talike awai kado loi de programmation militaire o fana wari dumba do be adiyal masiga na kembe minuna olu fana awai kado tege dambe adoka o zon Bamako kura tirke ba ko ako kuma na ko imbe kata ko pusheri ba kun dambe awai kado engrais frilate dossier ka do ya bo ka dipine ko law mo ka dossier fie bi bo pusheri ba yoro ka be boala ka fie ke ka fie ka je pasi hala papier kele akara fara o kuma na saka na da critique la mo nyoko adare ndo ka do ka fo amadan dali da mama ko o be ka daile abana engrais frilate ayini foya engrais frilate anya foya de tracteur fene be ne ko na nyino awa abede o dossier kele nyu akok mana ni ngomi fleni na kera ni njuina do mi ye 40,000 tonnes engrais a langulo ko ta kana di senekela uma awati ni Ibrahim Boubacar Keita yere dimi ko jugu kuma chama vo aya jira ka fo min ye ka tieni ta ka do fo so dengu mo fa kenya kuni kenya kodi o kuma kwa ko tina bla da grindala akoti na bla ni jugoina fere ni dabalu de bike fo nunu ga se ka mine awai Ibrahim Boubacar Keita na le tara anga kiri tigala mo awai ka do olubia wa min ye transition obia kuma min ye engrais frilate a dossier ndo ni ya da ile de kuma na o ga laje ka karanga da o shwa Kusogo.
ko so da an bila mai ikun sigilenti ni maoma minye abe ka wole ko be hausa terenita abe tara ube jike butona andi ala che kata ni moto taxi ni numa na herela ku awo ubi boli de fo frontière la o kuma ubi soro ka toke o sena awo wanyama ha ali nyaba la mamunu meta fura bulu kenen ntige ado karne ku da kono kuyi ha e boke ibi yɛrɛ fa dɛ u b'u da kɔnɔ ka bɔ n'a kamana gannen mais ne ko sɔgɔmada in na ne ye papier dɔ di e ma n k'i k'a kalan an ka se k'a fɔ gafe la mɔgɔw k'a faamuya i ko a kalanni i ma sɔn a ma jumɛn de kun do de kasobongo kuma ɲɛma n da tɛ don o la dɛ kasobo kɛɲɛ ko kasobo bannen a bannen nka kasobo kuma min b'a kɔnɔ hectare caman ko k'o ɲɛfɔ maaw ye a ka ɲi ko a jɔcogo ɲɛna n ko ne ko k'o lajɛ i ba makulukutu a ka haramuya awɔ kaso ko i ta min kɔni ko i t'a lajɛ n ko a bila i kana se ko ma kasobo ma t'ale tanu dɛ sɛbɛnnikɛla min y'a tanu mali kɛra a ka foli b'i ye sa musilima an b'i fo baba a ka haramuya sɔgɔma in na n ye papiyew kose kenyaba kasobo commentaire a bɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ n ko Boubacar ka commentaire n ko a k'a ta an ka n'a fɔ limanaw ye ko kasobo in jɔra hali yɔrɔ VIP ni fɛn caman b'a kɔnɔ ne bali ka bɔ min kalama a nani jɔ a ko ɲɛma ne ko ko a fɔra ko kasobo commentaire ma ɲi dɛ ko nin n ko k'a fɔra k'a ma ɲi n ko an k'a bila ka nin bila maa tɛ kasobo commentaire kɛ koyi ko nin bila n ko ne yɛrɛ ye sugu dɔw kɛ n ko dun ma ye dɔrɔn n ko nin bila wa ne kenyaba ta in bila baba n'o tɛ kasobon kura fɛn caman bɛ kɛ rédaction in na koyi dibila ye yanni an ka se sanfɛ yan fɛn caman bɛ kɛ duguma koyi Boubacar y'a bila kɛrɛfɛ problème t'a la a bila yen kasobo an k'ale to yen maa t'ale tanu dɛ o tɛ tanu a ɲɛna indépendant ɲɛma ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye bisimila ni n bɔra n'a ye maa min kuma don a kɔnɔ ɲɛma o de ye vérificateur général maaw yɛrɛ ye n'i y'olu kɔni tɔgɔ mɛn ɲɛma o tɛ kibaruya duman ye vérificateur général mɔgɔw ɲɛma u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ n'i hakili b'a la mun ye bana jugu mun n'o carila diɲɛ kɔnɔ n'an k'a ma ko covid 19 ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye banque islamique jamana ye nafolo dɔ juru kɔni ka ta o bolo nafolo mun ni a kun bɛna don mun ye projet dɔw dafɛ projet mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka maramafɛn fɛn minɛn dɔw san a ka ja fo ka covid kɛlɛli yɛrɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ la kunun n'o bɛnna alamisa don ma mun ye mɛkalo tile 19 vérificateur général ɲɛma a ye rapport k'a bɔ ka minti cari a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ni nafolo mun na a juru tara mun ye banque islamique de développement ɲɛma n'a tara san 2020 ni kana a bila san 2021 o kɔnɔna o la mun ye vérificateur ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko ni nafolo ko a fɔra k'a ka taa da mun fɛ ɲɛma ko nafolo ninnu kɔni ko a ma taa da fɛ dɛ o siratigɛ de la ko nafolo minnu kun kan ka taa projet minnu fɛ a yira k'a fɔ ko projet yɛrɛ ninnu kalifalen don maa minnu na ɲɛma ko dunkojugu ko a sɛbɛkɔrɔ yira na CFA wari miliyɔn 163 ɲɛma vérificateur général y'a yira k'a fɔ ko o de tununnen don maa t'a dɔn ko a bɛ dugu wa a bɛ sanna o siratigɛ de la mun ye vérificateur général ye a ko mun ye bureau régional de Dakar n'o bɛ banque islamique maaw ka bureau mun n'o bɛ Dakarikaw fɛ yen a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin a ɲɛmaa ma a ko wari foyi kana bɔ bilen ka ɲɛsin projet ninnu ma a y'a bɛɛ lajɛlen sunsuru fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ mun ye ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n'o bɛ Jaminatu Sangare ka yɔrɔ kofɔ a ye kangarida ka kan ka ɲɛsin olu fana ma a ko marché foyi kana di maa si ma fɔlɔ ka ɲɛsin mun ye covid ko ma a y'a bɛɛ lajɛlen susuri fɔlɔ o wulikajɔw bɛ sen na o sabu ka siga kɛlen don k'a fɔ ko nafolo ko a sɛbɛkɔrɔ dunna nafolo sɛbɛkɔrɔ ɲaamina miliyɔn 163 ɲɛma a taalen bɛ yɔrɔ min na ko f'a ka ɲini ka ye o siratigɛ de la mun ye vérificateur général ye a ma da a kelen ma koyi a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye nin dossier ye ni ka taa da mun ye commune 3 maaw ka tribunal o kɔnɔna la pôle économique et financier maa minnu bɛ yen ɲɛma k'u ka dossier in ka a sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn don n'a nataw la ɲɛma n'a kɛra cogo min na ko a kumakan na fɔ malidenw ye CFA wari miliyɔn 163 ɲɛma o de majɛ yera a ko la mugu den ninnu bɛ wusu wari dunna dɛ mun b'a dun miliyɔn ye ala ka nisɔnbɔ bɛɛ ayiwa ala ka ɲɛ ka d'a ma amina yarabi kosɛbɛ n dɔgɔ babu ɲɛna awɔ n dɔgɔ Abdulka Konate envoyé spécial Somasu a bɛ nouvelle tribune kɔnɔ u ka sɔgɔmada in na bɔli n dɔgɔ nisɔndiyalenba bɛ na nin gafe in ta sabu fasoden n'i ɲɛna a ka kan anw k'a fɔ
ni jena anw b'a fɔ a bɛɛ kana kɛ awɔ i k'a dɔn karisa y'a kɛ tan karisa y'a suɲɛ karisa y'a kɛ tan ɲuman minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kɛ duguw la an k'o ɲɛfɔ mɔɔw ɲɛna n dɔgɔ a caman bɛ Bamakɔ yan bilahi u ka dugu ta sira u t'a dɔn siga t'a la dɛ a caman bɛ Bamakɔ yan u tɛ se ka foyi kɛ u ka dugu la Côte d'Ivoire ɲɛmaa dɔ tɛmɛna n'a kun y'i ta k'i kɛ minisiri ye a bɛ min f'i ye i jija i ka dugu i bɔ yɔrɔ min i k'a développer hali ni buguda don i jija i k'i cɛsiri a la dɔgɔ de siratigɛ la jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko association pour le développement de Somaso Somaso n dɔgɔ jɛkulu in u kan ka tanu jɛkulu in kan ka fo jɛkulu y'a kan ka f'u ye k'u ni baara min ye maa fila olu de bɛ ɲɛmaya in na minnu bɛ ka wulikajɔ ni ko bɛɛ kɛ Marikacɛ Dawu ale ni Zumana Dawu Marikacɛ Dawu kosɛbɛ Marikacɛ ye n teri ye n terikɛ don mais a ye n bila de awɔ n'o tɛ n teri don dɛ a y'i bila n teri sɛbɛ don dɛ an ye caman a ye Marikacɛ n teri ye dɛ siga t'a la mais a ye n bila de a bɛ na kosɛbɛ a ye n bila o a b'i wele kana siga a n teri kɔni don awɔ n teri yɛrɛ don kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ Ala ka a tɔgɔ ɲuman d'a ma amin n dɔgɔ an bɛ don min na i ko bi min ye dungare belebele dungare awɔ i k'a dɔn n'i b'o nɔfɛ k'a fɔ awɔ i k'a dɔn min ye commune rurale de Somaso ale ye awɔ i k'a dɔn cercle de Bla ale ye awɔ i k'a dɔn o dungare ba ye dungare min bɛ yen n'a bɛ se ka filɛ cogo min ka di aw ye sabu min ye awɔ i k'a dɔn maa minnu ye wulikajɔ kɛ a ko dafɛ a bɛ tali kɛ association pour le développement de Somaso n'o bɛ ADS n'a bɛ a ko fɔ an bɛ don min na i ko bi Somaso CESCOM awɔ i k'a dɔn a ɲuman alhamdulillah o b'u bolo nɔgɔ eau potable ji o ɲuman a bɛ sɔrɔ yen min ye connexion téléphonique ye o ɲuman bɛ yen wa yeelen e b'i ka sokɔnɔna ani ka bɔlɔnkɔnɔna ye cogo min Bamakɔ yan Somaso a b'o cogo kelen in de la a ko n'i y'a jateminɛ min ye awɔ i k'a dɔn i ma wuli k'i bɛ taama jan kɛ cogo cogo para ɲɛ kelen f'i ka o ta an bɛ don min na i ko bi nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ n'o bɛ Somaso ko fɔ para ɲɛ kelen tɛ koyi ninnu ye para dama min da e k'u mago bɛ awɔ i k'a dɔn para wɛrɛ tali la a ko sabu jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ association pour le développement de Somaso n'a b'o ko fɔ jɛkulu don min n'a cɛsirilen don kosɛbɛ commune in yɛrɛ n'o bɛ Somaso ko fɔ cercle de Bla fan fɛ o bɛ se ka awɔ i k'a dɔn wulikajɔ kɛ cogo min ani cɛsiriw ani awɔ i k'a dɔn tɔgɔ ɲuman ni awɔ i k'a dɔn yen bɔdugudenw bɛ se k'u disi gosi ni a ye cogo min a ko san dama dama kɔnɔ jɛkulu in awɔ i k'a dɔn a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la Marikacɛ Dawu ale ni awɔ i k'a dɔn Zumana Dawu ninnu ka wulikajɔ association in tɔgɔ la a dogolen tɛ maa si la nɔgɔ nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ n'o ye Somaso ye u ka awɔ i k'a dɔn seko ani dɔnko o sira fɛ Somaso ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ u bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fasodi ɲumanya yɛrɛ min ye Somaso ka den ɲumanya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kaloso ɲɔgɔn na bɛɛ ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a fɔ Marikacɛ Dawu ani awɔ i k'a dɔn Zumana Dawu ninnu ka wulikajɔ hali a ma da hadamadenya dɔrɔn ma koyi min ye awɔ i k'a dɔn an ka dugumakolo u lakanani yɛrɛ sira fɛ n'o bɛ protection de l'environnement n'a b'o ko fɔ u y'u seko kɛ o fana na min ye ADS k'o de siratigɛ la u sera ka Somaso ka den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n dɔgɔ addiction do eau potable CESCOM connexion téléphonique min ye awɔ i k'a dɔn moulin multifonctionnel o tɛ ɲɔsi machine awɔ i k'a dɔn dagamana in ko fɔ wa min b'a bɛɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen machine dɔ bɛ yen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye awɔ i k'a dɔn Mali yɛrɛ bɛɛ biriki sugu o sugu min bɛ yen k'a bɛɛ bɔ k'a bɛɛ da a bɛ awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na o bɛɛ bɔlen kɔ yen logement minnu bɛ yen n'o ye awɔ i k'a dɔn ni maaw taara belebele maakɔrɔw mana taa a fɔ maabaw de don a bɛ fɔ cogo di maabaw n'olu taara u bɛ se ka jigin yɔrɔ min awɔ i k'a dɔn o fana yɔrɔw awɔ i k'a dɔn o bɛɛ dilanna village yɛrɛ éclairage public awɔ i k'a dɔn o dir'u ma nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min n'a ɲɛna environnement yɛrɛ n'o ye anw ka dugukolo ni awɔ i k'a dɔn anw yɛrɛ ka taabolo dɔw ye kana ni sira fɛ olu kɔni camanba de olu la fan bɛɛ lajɛlen fɛ tɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn conseil des sages dɔ bɛ yen n'o ye maakɔrɔba dɔ ye Somaso ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin jɛkulu in ye ayi fo ni awɔ i k'a dɔn dɛsɛra min na o bɛ ka min kɛ bili hakido wa u ni foli ka kan u ni awɔ i k'a dɔn solona donni ka kan min ye Marikacɛ Dawu Zumana Dawu ni maa fila fasodenw de don Somaso ka denw de don Somaso kaw b'u disi gosi ni o kumana min ye awɔ i k'a dɔn ni Somaso bi ni Hashimi b'u bolo Marikacɛ Dawu ni Sadio Kamara b'u bolo Zumana Dawu a banna o filɛ dɛ a banna Somaso kaw ka Hashimi an'u ka Sadio Kamara o de Marikacɛ Dawu ani Zumana Dawu
kuma fili bolo dɛ kosɛbɛ o kuma an bɛ dugawu kɛ ala ka o ni sababa bɛɛ hali bi ala ka nin ɲɔgɔnna den caman di kosɛbɛ village bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se k'a to o fana b'u seko n'u dɔnko kosɛbɛ k'o kɛ village ye cogo min n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ka fɛn in ka di dɛ awɔ a ka di dɛ walayi kosɛbɛ i bɛ bɔ fɛn caman de kalama a sen fɛ kosɛbɛ somasokaw ka festival wala bɛlɛni cɛ bɛlɛntugu o de don wa bɛlɛnitugu awɔ a kɛra ɲina yɛrɛ k'a daminɛ le 14 ka taa se le 18 awɔ a kɛra a ma mɛn a ma mɛn dɛ ayi cercle de bila a kɛra nin semaine yɛrɛ kɔnɔ bɛlɛnitugu walayi kosɛbɛ a ɲɛna dɛ kosɛbɛ k'u ni cɛsiri awɔ k'u ni wuli ka jɔ kosɛbɛ n terikɛ cɛw n'i y'a kɛ ka ɲɛ an b'a fɔ koyi a bɛ fɔ kɛ n'a ma ɲɛ fana an b'a fɔ i ye jamana den ɲuman ye o bɛ fɔ dɛ an bɛ dugawu k'i ye a fɔ i ye k'i daw awɔ hali bi k'i cɛsiri k'aw daw ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ aw bɛ n daw wala kosɛbɛ ala ka ni sababa bɛɛ ɲɛ b'a la Samu Siliman cɛsirilen don ko in fɛ dɛ Samu Siliman a bɛ fɛ ka mankan wuli du kɔnɔ dɛ a fa ye a sera heure sera a sera o Samu Siliman heure sera an tɛ ka kuma ninnu kana na se ko ma waati sera a ka ɲi wala i bɛ n wele Orange Money kan o de ka ɲi n'i ye n wele Orange Money kan a bɛ n'a sɔrɔ joona a bɛ k'i wele mun na i b'o dɔn a m'a fɔ ka waa kɛ k'a to yen sa a ka n wele Orange Money kan ba a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a fɔ k'a tigɛ a kana bɛn Ndɔgɔ Musa Sisɔgɔ Badaba Jelikɛ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ni cɛsiri kɛ foli lase Banu Magaji Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma denmuso bɛ yen n'o ye Ayida Magaji an b'a fo ka foli lase Basiginɛ Keyita ma k'a fana ni cɛsiri Mamadu Dunbiya an b'i fo Ibrahima Bayi Tarawele an ka foli b'i ye Ibrahima Tunkara an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Adama Ture k'i ni cɛsiri k'i ni wuli ka jɔ o kumana ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo an bɛ foli lase Lalabi ka denmisɛnninw ma Lalabi Abu Lalabi Fuseni Lalabi an b'u bɛɛ fo k'u waliɲuman dɔn ka foli ani tanuni lase Sidiki Lalabi Sidiki Berete Sidiki Kalulu Berete n'o ye Lalabi yɛrɛ balimakɛ ye du kɛra kelen ye u ye fɔ ka bɛn kɛ a bɛɛ ye maa kelen ye b'u fo k'u waliɲuman dɔn k'u ni cɛsiri Lalabi ka fɛn kɛra o don ko ziyara kɛra o don ko an kɔrɔ ka foli b'u ye cɛ k'a ɲɛna kosɛbɛ hali ni y'a ye anw bɛ ka gafe in kɛ nin waati in na a banna Ala ni Lalabi Ala ni kalakisɛ sababu wallahi n'o tɛ Lamini deliko dabɔ courant tigɛlen courant tɛ groupe de bɛ marcher ji de bɛ k'a la n'o ye essence ye o essence yɛrɛ sɔrɔli bilama ani gasoil kuma ka ca kosɛbɛ a ko ka gɛlɛn n'a ta bɛɛ an b'an cɛsiri yalasa min ɲɛ awɔ i k'a dɔn aw bɛ se ka kunnafoni aw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Sidi Kɔnɛ ko a mago bɛ numéro la i bɛ numéro d'a ma télé la 76 33 43 03 ni Ala ka jɛ ye kosɛbɛ cɛkɔrɔba bɛ ka kuma dɛ comme waati sera baba ton histoire de Bourania avec les Koulibaly c'est quoi Gafu Jɛma est là o de don ko Gafu Jɛma ka musokɔrɔba ye Koulibaly de ye e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ Banja Kamara n tɛ nin ko ninnu na a ye ninnu dabila ninnu ma ɲi FIFA ye ninnu interdit a mɛnna FIFA ni kafu ko ko ka ninnu bɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ de wuli du kɔnɔna la a ti ɲɛ ni weekend daminɛ in na maa bɛ kɛlɛ kɛ maa fɛ bilen abada o ma Ala ka ni sababa bɛɛ min ye aw ye k'a dɔn ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma lamɛn jɛrɛjɛkulu ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn min ye aw ye k'a dɔn waati sɛbɛkɔrɔ sera fo a tɛmɛna an b'a ye foli lase Yusufu yɛrɛ ma ko ne ko a Sisɔgɔ k'a ni cɛsiri Burama Traoré Jobɛrɛ an ka foli b'i ye min ye aw ye k'a dɔn ka foli lase Boubacar Traoré Bete a diyara ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Gafu Jɛma ka Madu Mayiga ni Ala sɔnna tɛnɛndon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw garisɛgɛ mana kɛ kunnafoni minnu ye aw b'olu sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛn sa